an balima lamɛnnikɛlaw ani lajɛlikɛlaw jamana kɔnɔ a kɔ kan an ka foli bi aw ye aw minnu sɔgɔlen don media asfm na ni waati na jamana 200 ani kɔ an ka foli ni dugawu ani barikada bɛ ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ni an ye dugu la min ye yiridugu jarala ye Kɔlɔnjɛba mara kɔnɔna na san o san Sheikh Ali Badara Sangare n'a ka cɛdenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o jarala in na a balimakɛ a n'a dɔgɔkɛ Ya Sangare a ka buguda la bi an bɛ yen nɔ an balimamusow bɔra yiridugu jarala kɔnɔna na ka na foli la buguda la k'u bɛna dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ dakuruɲɛ fila wajuli ani bilasiralikan o bɛna kɛ o kɛnɛ kan an y'o kɛ dakuruɲɛ fila mana sɔrɔ o kɛnɛ kan wa silamɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna bɔ o kalama k'a ɲini Ala fɛ sabali ni muɲu Ala k'o di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma bɛn ni keleya Ala k'o sabati kɛnɛ in kan an bɛ foli ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma a Seyidi Sherifu Usmani Madani Hayidara a n'a nafatuguba bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an bɛ tila ka dugawu don ani waliɲuman dɔ ɲɛsin an kɔrɔkɛ ma n'o ye Lamini Sangare ale min y'an kɔn Ala ka hinɛ na k'a ɲini Ala fɛ Ala ka saya kama lafiya ye a fatura ka minnu to a kɔ Ala ka barika d'u la an dɔgɔkɛ Ya Sangare Ala k'a ka denbaya k'a sago ye Ala kira bonya kama an karamɔgɔ kama maɲuman bɛɛ lajɛlen kama sɔli ala rasulillah dakuruɲɛ fila mana sɔrɔ kɛnɛ in kan ka bɔ an ka journaliste kameramani yɔrɔ la a bɛn'o mɛn k'a ɲini Ala fɛ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ k'an ka dɛmɛbaga ye shukran laka a kan mɛn anali jalan ye Ala k'i san timɛ kunma Ala k'o d'a ma fɛn ma natɔ sɔrɔ Ala kan'o kɛ k'a seitɔ sɔrɔ n bɛ bɔ kuma la ka da yɔrɔ in na Basita Kulibali ye dɔw wuli jɔ ka fara kan Yiridugu jarala an bɛ foli kɛ Yiridugu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'ali Sangare fo ka barika d'a ye a ka nali jala an ye fo k'a lawasa a bɔla bara a donna bara an bɛ kun o kɔfɛ an se ka Ali Sangare fo ka s'a dan na n'a fɔ k'an bɛ Ali Sangare fo ka s'a dan na ɲɛjiw bɛ siya kɛnɛw kan an ka laɲini t'o ye o kɔfɛ ka Madu Kɔnɛ fo ka tando o kɔfɛ ka hinɛ ɲini an ka banbagatɔ ye ni min ye Lamini Sangare Ala ka cɛ suma kan Ala ka yafa k'a ma a bɔla ka denbaya min ta kan Ala ko hɛrɛ k'olu ye hami dogolen min b'olu la bangelen min b'olu la Ala k'o nɔgɔya ye bada dali Ala k'o nɔgɔya ye a kɔnna an ye an b'a kɔ ka taa Ala k'an yɛrɛw ɲɛ sani an ka don cɛ e bɛ fili ka d'aw yɛrɛ ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam silamɛw taga ɲininen ko Ala fɛ ka bɔ sɛtani tɔɔrɔ ma k'an ka kala daminɛ ni Ala tɔgɔ ye ka sɔli Ala ka kira belebele k'a dɔ ye Muhamadu ye a n'a somɔgɔw a n'a ka sahaba ɲumanw n'an bɔra ye ka foli ni bonyamasegin ni barikada ɲɛsin an ka Seyidi ma n'o ye Sharif Usmani Madani Hayidara sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ni lafiya Ala k'o di an ni karamɔgɔ ma amin a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye amin Ala kɛra na bɔnaw kama amin sɔli ala rasulu salim bahawadi n'an bɔra ye karamɔgɔ min tun bɛ wajulu la an ɲɛkɔrɔ yan n'o ye an ka garibukɛ ye Alifuseni Kɔnɛ an b'a fo k'a barikada Allahu akbar a ka kuma ɲumanw na k'a ɲini Ala fɛ Ala ka dɔnni jidi amin n'an bɔra ye an bɛ yiridugu jarala an bɛ buguda la yan an balimakɛ a n'an dɔgɔkɛ n'o ye Ya Sangare an b'ale ka buguda la yan ni tiɲɛ dɛ n'i y'a ye Ya tɔgɔ bɛ wele buguda la o ye Ala ka kuranɛ aya tɛmɛnen de ye yan n'o de ye kullu nafsin za'iqatul maut Allahu akbar bahawadi Ala ko ale Ala ye fɛn o fɛn da a bɛ saya nɛgɛ ni tiɲɛ dɛ o saya ne tɛmɛnen kɔ buguda la yan ka taa n'an kɔrɔkɛ ye ka taa n'an balimakɛ ye n'o ye Lamini ye o de kɔfɛ sa i y'a kɛra bugudatigi ye ni tiɲɛ dɛ k'a ɲini Ala fɛ sigiyɔrɔ in na yan Ala k'a ka Ala ya bonya kama an balimakɛ n'an kɔrɔkɛ Ala ka saya kama lafiya ye amin a fatura ka minnu to a kɔ Ala ka barika d'u la amin Ala kira bonya kama amin sɔli ala rasul salim bahawadi an furakɛ n'an bɔra ye an bɛ alamisadon la nazara kalo tile 24 sa kalo sabanan 2022 sa o don an balimamusow nana foli k'an na yan n'o ye jarala ansaro
présidenti anaka jama onana anvo Ani chen. o kɔfɛ Nam. an kanu ɲɔgɔn fana bi yan baro la yan kabi suro Ani chen. o kuma o y'a kanu an ka dɔgɔden fila fɔ yan'an balakaw ka taa Bilibili. An furakɛ. dɔgɔden fila la Nam. an ye garibukɛ bila o ka dɔ f'u ye komi an yɛrɛ ɲɛ bɛ kanw cogoya la Ani chen. mura de kɛmɛ k'an sɛgɛ dɔɔni Allahu akbar. farikolo yɛrɛ de sɛgɛnnen don Ani chen dra. mɛ o n'a ta bɛɛ Nam. an tɛ sɔn fiyewu aw ka taa n'an ma dɔgɔden fila fara a kan Ani chen dra. ala foli kɔ ka ala barika da Nam. an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan an ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ Dɔgɔtɔrɔ. a kana jɔn a yɛrɛ la Ayi. an ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ Ani chen dra. n'i kɛra mɔgɔ fɛ ni a m'i ye Nam. i ni min ka kan a t'o k'i ye Ayi. mɛ n'i kɛra ala fɛ ala b'i ye wa i ni min ka kan ala b'o kɛ La. Sangare. jarala ko bɛ cogo min na yan a dogolen tɛ mɔgɔ si la Ayi. foyi tɛ yen min kan ka fɔ da la n'an m'o fɔ ni dugu in na yan Ani chen. samiya tɛmɛnenw na Allahu akbar. n'i y'o tigi kunkolo surilen kɔtɔ ka kuma ɲuman fɔ mikoro la Nam. ka bɛn kuma ɲini aw fɛ mikoro la o kɔni tɛ nata ye o tɛ siran ye bɛɛ b'o dɔn Ani chen. fɛn min tɛ se ka fɔ da la an y'o fɔ jarala yan Sangare. ka si ka tile Oh. foyi ma bɔ a la wa fɛn tɛ bɔ a la koyi Ayi. ala dɔrɔn de bɛ yen mɔgɔ n'i bɛ ala fɛ Nam. walahi ala b'i dɛmɛ k'i sutura Bahawadi. An n furakɛ. m'a fɔ mɔgɔw dɛ mɛ n'i bɛ ala nɔfɛ ala bɛ cɛw fana bila ka musow bila u b'i dɛmɛ Ani chen dra. o tuma an kana sɔn an ka ala ko ka kɛ da ye Ayi. an k'a to a ka ye dusukun na ani kɛwale la n'o kɛra ala bɛ sara o di Allahu akbar. ala ko n'i ye ɲuman fitinin kɛ hali soso kama i bɛ sara n'a ye Ani chen dra. n'i ye juguman fitinin kɛ hali soso kama i bɛ sara n'a ye Sangare. o ka bɔ bamanɲare ka sira kolo boli Nam. ka baw tigɛ ka kulu yɛlɛ ka se yan a sɛgɛ b'a la dɛ Bilibili. mɛ lahara don a bɛna a ye min don Ani chen. yanni lahara yɛrɛ cɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ y'an sɔrɔ yan ani mɔgɔ o mɔgɔ ka dɔrɔmɛ dɔrɔn nin ko in na Nam. siga t'a la fiyewu i b'a ye diɲɛ na yan i b'a ye lahara Ani chen dra. hali i denw ni mɔgɔ tɔw denw man kan Ayi. mɔgɔ min ye dɔnnibaa kanu mɔgɔ min bolila dɔnnibaa nɔfɛ hali o den ni den tɔw man kan Sangare. An furakɛ. silamɛya ye bɛɛ diinɛ ye Bilibili. silamɛya ye keleya diinɛ ye Ani chen dra. an balakaw ka kado bɛ d'u ma dɔrɔn an bɛ sira di mɔgɔw ma olu ka kado ye min ye o de ye sabali ye Ani chen dra. an y'a fɔ siɲɛ caman an bɛ segin a kan wajibi yɛrɛ ye an ye min dɔn ka segin o kan ye ni muso sabalila dɔrɔn a bɛɛ bɛ dilan Sangare. mɛ an ka ko ninnu ma nɔgɔ parce que muso bɛ cɛ valeur dɔn kuma caman na ni cɛ fatura de Ani chen dra. ntɛnɛmuso min bɛ yan Nam. n'i y'ale cɛ bɔ dingɛ kɔnɔ bi k'a d'a ma ale bɛ mɔgɔw dege cɛ bonya na Ani chen. i t'a dɔn k'a to i bolo Ayi. n'a bɔra i bolo i b'a dɔn fɛn min don Ani chen. bɔn e min ta b'i bolo sa i jija Sangare. walayi n'i ye tulo kɛ n'a bɔra i bolo i b'a ye hali n'i cɛ hali ni kafiri don ni ala ye e de sigi a kun Nam. i se ye min ye dilanli ni ɲumanya ni hinɛ la ni makaralaw kɛ Bahawadi. parce que silamɛmuso man ka di kafirikɛ ma tiɲɛ don Wala wala. e kafiri ne kafiri an bɛ furu la e nana kɛ silamɛ ka ne to yen kana banna dɛ Ayi. a ɲini n ka dilan silamɛya y'o de fɔ Ani chen dra. mɛ n'i banna n ti dilan bilen wa ne yɛrɛ tɛ sɔn silamɛya la bilen o tuma o la an balimamuso minnu bɛ yen n'olu ye silamɛw ye Nam. n'u cɛw tɛ silamɛ ye ɲumanya k'i cɛ ye tara ka kɛ silamɛ ye Allahu akbar. silamɛmuso dɔ Nam. a furula cɛ dɔ ma cɛ in ka muso salen kɔfɛ muso in ye cɛ sago kɛ ka cɛ bɛrɛ bɛrɛ silamɛya hukumu kɔnɔ Sangare. cɛ kun tɛ silamɛ ye Ayi. mɛ cɛ nana kɛ silamɛ ye Dɔgɔtɔrɔ an furakɛ. o kɔfɛ cɛ ye bere ta Nam. su dugukila fɛ a ka muso fɔlɔ min fatura mɔgɔw dalen ka taa o kaburu la ka taa muso kaburu bugɔ Allahu akbar. k'e kun tɛ foyi ye nafiki kɔ i ye n tɔɔrɔ Ani chen. i ye n tɔɲɔ Allahu akbar. ale kɛlen ka silamɛmuso sɔrɔ Nam. a y'a ka muso fɔlɔ juguya de dɔn o salen kɔ Ani chen dra. a taara muso kaburu bugɔ de Allahu akbar. c'est à dire mɔgɔ ɲuman bi i bɛ mɔgɔ ɲuman dɔn a mɔgɔ ɲuman ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ mɔgɔw fɔ k'u bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn ma o mɔgɔ jugu taamasiyɛn yɛrɛ Allahu akbar. o de la an karamɔgɔ ma foyi ɲini diɲɛna bɛɛ kɔ Ani chen dra. a ye min fɔ o conseil ye bɛɛ Nam. a ye min fɔ groupement spirituel ye bɛɛ Sangare. a ye min fɔ ansaru ye bɛɛ Oh. a ye min fɔ musow ye bɛɛ ka min fɔ jamanadenw ye bɛɛ k'a fɔ jamana faamaw ye bɛɛ mɛ n'anw tugura o kɔ mun n'anw tɛ bɛn ɲini
Sankara. Ay to anga ben ɲini an karamɔgɔ ye bɛn tigi ye diɲɛ kɔnɔ ale kɛra bɛɛ fɛ ka bɛɛ dɛmɛ mais a ma tugu bɛɛ la walejugu kan a ye waleɲumankɛla bɛɛ dɛmɛ ka tila ka walejugukɛla bonya to yen a yɔrɔ la yen parce que dɔ ko de ma don dɔ ko n'i bɛ fɛ i ka mɔgɔw k'i ka alaba bonya i bɛ mɔgɔw ka ala de to yen an minnu bɛ Hayidara fɛ n'an bɛ fɛ mɔgɔw ka Hayidara bonya an bɛ mɔgɔ jugu de to yen n'i ye mɔgɔ juguw dɔgɔya u t'e dɔgɔya dɛ e bɛ min bonya n'o y'i ka belebele u b'o de dɔgɔya o bɛ gɔye de la ko n'i ye mɔgɔw ka ala ni dɔgɔya u b'i ka alaba dɔgɔya o ma anw ka asulu ye a n'an ka danaya de ye Hayidara ye n'anw bɛ fɛ mɔgɔw ka Hayidara bonya an ni mɔgɔ minnu bɛ sigi la an ka hinɛw la an ni mɔgɔ min bɛ sigi la an ka yafa o ma an ni mɔgɔ min bɛ sigi la an ka kumaw fɛ an kɔnɔ jɛlen an k'u bila sira ɲuman kan n'o kɛra u bɛ Hayidara bonya hali u se t'a la ka ne y'o fɔ ka bɔ ala ka n da karamɔgɔ Hayidara jugu fin ne t'o dɔn yɛrɛ parce que mɔgɔ o mɔgɔ tɛ Hayidara fɛ ni ne ye ɲɔgɔn ye i bɛ sɔn Hayidara la ne tɛna fɔ n ko Hayidara dɛ Hayidara ye ne dege min na ne bɛ n'o de yira e la walayi n'o yiral'i la i bɛ sɔn fana Hayidara y'an dege baara de la a m'an dege kuma la o a y'an dege an ka baara de kan an ka jogo ɲɛ an ka kɛ ladiri hali n'an kɛra bobo ye a ka ɲi ala mɛ n'an kumana n'an jogo ma ɲɛ an ma tila n'an kumana n'an ni mɔgɔw ma bɛ sigi la an ma tila n'an kumana n'an ma kɛ ladiri ye an ka muso ni ɲɔgɔn cɛ an ma tila n'an kumana ni musow ma cɛw bonya an ma tila an ka sabali muso ka cɛ bonya musow ka kɛ ladiri ye musow ka hinɛ wa cɛw fana ka hinɛ musow la ko muso ye waliden a y'a ka du bila k'a fa bila k'a ba bila ka na e de yɔrɔ la o tuma an ka sabali an ka kɛ musow fɛ an k'u dɛmɛ an seko la an ka musow fiyɛrɛ bɔ cɛ o cɛ tɛ muso fiyɛrɛ bɔ i sigi dɛ balaw dɔ bɛ bɔ yen dɔ bɛ na dɔ bɛ bɔ yen dɔ bɛ na a b'a jalo la i seko ye min ye denbaya kɔnɔ a kɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye hɛrɛ kumani i ka denbaya ma ala t'i hɛrɛ k'i ye cɛkɔrɔba caman b'an fɛ yan olu tɛ sɔn denbaya musaka kɛli la ko wari t'u kun muso sabaranda den sabaranda ko wari tɛ yen mɛ jarala sugu donya fɛ dibisogotigini min bɛ dibisogo feere ye a bɛ t'i munumunu karata kɔfɛ ka kalani turu dibisogo la ko k'o tigɛ ka kɔgɔ k'a la bon e muso sabaranda sabara ye 100 den sabaranda sabara 100 e nana kala turu sogo 200 la ko k'o tigɛ ka kɔgɔ k'o la kɔgɔ bɛ n'i ka denbaya faga e ni ala cɛ e ye hɔrɔn ye an ma fɔ sogodu tɛ bɛn dɛ mais sogo kan ka du k'a sɔrɔ i kɛ bɛ ka hakɛ dɔ dafa mais e kan ka min dafa o kɛn dɛ e kɛ bɛ ka kala turu sogo la i ye mɔgɔw janfa i bɛ gɛlɛya o gɛlɛya an kan ala nɔ tɛ koyi a bɛɛ y'an yɛrɛ nɔ ye hali fantanya min bɛ e la ala nɔ tɛ kira nɔ tɛ i yɛrɛ don i ka sɛmiyɛ tigɛ ɲɛ i yɛrɛ don mɔgɔw bɛ k'i dabali i yɛrɛ don u bɛ k'i ɲɛɲini i yɛrɛ don i denw tɛ ka balo i yɛrɛ don fɛn o fɛn bɛ ka kɛ mɔgɔ la i yɛrɛ don bon n'o fɔra sisan dɔrɔn a bɛ bonya e hakili ma n bɛna d'i ma sisan mɔgɔ ye i ŋaniya de ye i ŋaniya mɔgɔ o mɔgɔ ŋaniya man ɲi ala tɛ sɔn i mɔgɔ ka ɲɛ hali ni mɔgɔw ye hɛrɛ kanu ni ye ala b'o kɛ balaw yi kan i ŋaniya ɲa kɛ mɔgɔw fɛ hɛrɛ kanu ni mɔgɔw ye mɔgɔ o mɔgɔ t'a kanu mɔgɔw ka hɛrɛ sɔrɔ ala tɛ hɛrɛ d'i ma an k'an ŋaniya ɲa an tɛ ɲɔgɔn fɛ o gɛlɛya b'an kan si tɛ fɛ si ta ka ɲa ni min ye kɔɔri sɔrɔ ɲina san wɛrɛ bɛɛ bɛ wuli i nɔfɛ ŋaniya man ɲi de wa muso o muso n'a bɛ cɛ kelen kun e tɛ fɛ i balimamuso den ka kɛ min ye ala t'e den kɛ foyi ye bilen an ka sabali an k'an ŋaniya ɲa an ka fantanya tɛ ban ladiribaliya don walayi n'an tilela mɔgɔ min b'i kun i ni mɔgɔw ka jɛ o la walahi ala bɛ na ni bɛ na ni nka mɔgɔ min b'i kun e b'o de kɔrɔtɔ ko wari tɔ tɛ bɛrɛ ye mugan kɔ ko a dun man di bon a dun man di ala ko mɛlɛ ko ma ko ka hɛrɛ tigɛ i la fɔlɔ bon o muganin n'a dunna n'a duncogo ma ɲɛ ala tɛ ne foyi ye fo k'a ta sira fɛ de n'i bɛ fɛ fantanya ka kɛlɛ i ka so e ka hɛrɛ k'i ka muso ye hɛrɛ k'i denw ye walahi ala bɛ hɛrɛ k'i ye
ni bi fɛ fandaya ka kɛlɛ silamɛya diinɛ mana na e ka hɛrɛ k'u ye n'a fɔra ko wajulu bɛ e ka hɛrɛ kɛ n'a fɔra ko silamɛya dɛmɛni bɛ e ka hɛrɛ kɛ wallahi ala bɛ hɛrɛ k'i ye in tanzurullah yanzurukum ala t'i yɛrɛ sɔsɔ n'i y'a kɛ ala ye ala b'a kɛ ni kuranɛ cɛ dɔgɔtɔrɔ o la ne b'a fɔ an ka garibu ye kuma bɛɛ a kana siran quoi ni fandaya y'a minɛ waata min an k'o bɔ k'o don ala ka diinɛ na an k'an kɔ don wallahi ala bina sangare ala bina ni ne sera an ka karamɔgɔ fɛ yen mɔgɔ min bɛ n kun n b'a bɔ k'a bila yen karamɔgɔ b'a fɔ a t'a fɛ n b'a fɔ karamɔgɔ ye a ye dara nin minɛ ne ye nin minɛ a barika bi don anw na don min i tɛ an bɛ cɛw minɛ n'i ye 1000 di ye dɔrɔn ni n bɔra n b'o sɔrɔ o tɛ sɔrɔ 1000 dɛ o bɛ sara 1010 de lahara ko tɛ o n'i y'o ye i b'a di 1000 a tɛ sara 1010 limana t'i la a ma di ala kama n'o tɛ se nali o tamakiya bɔ an bɛɛ la bɛɛ b'a kalama alimami aliyu ka ɲɛnamaya kɛra yiriden ninnu de kun ka d'a ye parce que olu ta dumuni ko tɛ komi anw da yen ka kɛ dumuni kuma bɛɛ i bolo bɛ dumuni na ale t'o fɛ se nali kun tɛ ten fiyewu n'anw ka dumuni ko an tɛ se ka tata fu ye n'an b'an bolo don o kɔnɔ o ma ɲi cɛ la se nali kun bɛ yiridenw de fɛ lemuru ninnu ni mangoro c'est à dire yiridenw quoi pomme ninnu ni o yiriden qualité ninnu olu kun ka d'a ye kosɛbɛ wa olu fana bi vitamine min b'o la o tɛ dumuni yɛrɛ la bon dɔ nana pomme den kelen bɛ ale bolo a bɛ ka k'o dun o y'a sɔrɔ dunfɛn foyi tɛ ale ka so o don pomme den kelen ale y'o ta a y'o ko k'a bɛ n'o dun dɔrɔn dɔ nana ko jɔnni bɛ a di ala ma fanda dɔn alimami aliyu asadulali galibi n kama a ye dara mɔkɛ de ma a y'a da waga k'a bɛna pomme dun dɔ ko fɛn sabili la ko k'a di ala kama se nali da sigi yɔrɔ bɛɛ o n'o ye kelen a ko naya a y'a di yɔrɔ bɛɛ taa n'a ye alimami aliyu sigi a kɔngɔtɔ mɛ o yɔrɔnin bɛɛ silamɛ wɛrɛ bɛ sugu kɔnɔ yen ale n'an bɛ sanni na ale tilala ka sanni na ale ye pomme feerela don a bɛ ka pomme feere a da ka di ale ye pomme tigi wele ko pomme tigi naya dɛ ko pomme ka di anw ka alimami aliyu ye karimala wajɛw nka bɛ fatumatu zaharaw cɛ de ma alu bɛ t'u fa cɛ ye pomme den dansan o yɔrɔ bɛɛ k'a kɛ manaforoko kɔnɔ ka silamɛ dɔ wele ko taa nin di alimami aliyu ma karimala wajɛw pomme den dan o silamɛ kɛ in ye pomme den dan minɛ ka sira minɛ a natɔ aliyu yɔrɔ ale ye pomme den kelen bɔ pomme la sira fɛ silamɛ ye den kelen bɔ nin pomme in na a y'o bila a ka gileki pɔsi kɔnɔ den kɔnɔ dɔw bɛ manaforoko la a ye kuma in lamɛn ne mago tɛ maana na laɲini min b'a kɔnɔ n mago bɛ fɛn dɔ de a nana alimami aliyu sɔrɔ so kɔnɔ a ko salamu aleykum ya imam ali ali ye jaabi kɛ a ko silamɛ karisa de ye pomme san ka kɛ manaforoko la ko n ka n'a d'i ma seyidina ali sigi bɛ pomme di yɔrɔ de la a ma wuli fɔlɔ a ye pomme minɛ a manaforoko ma o yɔrɔ bɛɛ badara ali y'a essayer ka pomme kɔndɛ a y'a kɔndɛ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 pomme banna ye a ko a ko cɛ ma ko e filila dɛ ko ne ko tɛ a sinna ka kɛ manaforo la ka di cɛ ma ko taa n'a ye ko ne ko tɛ cɛ ko a fɔra ko ka na di alimami ali ma k'o dun tɛ fila ye galibi denw ka waraba e don dɛ a ko wa ko n'a y'a sɔrɔ ne don n'a y'a sɔrɔ e ma fili a bɛ sɔrɔ 1 buruni kɔ dɛ dɔnniba sangare dɔ ma bura kɔ ali b'o dɔn mɛ a tɛ fɛ k'a malo nka a bɛ fɛ k'a yira la k'olu ye ilimu batinu tigiw ye a bɛ fɛ k'a yira olu ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ de a ko wa ni ne don pomme den kelen min kɔ dɛ silamɛkɛ in ko a den kelen bɛ mun ya a sɔrɔla k'o den kelen bɔ k'o fara seyidina ali sɔrɔla ka pomme bɛɛ di cɛ ma kun y'a fara a ma taa n'a bɛɛ mɛ ne mago bɛ yɔrɔ min na sisan ale ye den kelen di sisan ala ma ala tilala ka silamɛ dɔ karaba sugu kɔnɔ o ka den dansan o bila kana d'ale ma
wallahi ni ya fili ba me la ala tele yare ya mogo mi wajuli ke tabali ka mogo folo mi warbla Nam. hal no dorme flabla o ko fe hal ni million gemetiki nana mi dorme flabla ka baraje ka boytay Sangare. Allah. Dɔgɔtɔrɔ a furakɛ. parce que ale de yidege barala Sigatala. ala ko meleko ma kwa ya shuli anfa adama gilale meleke folo min girna ki te turu ala ko wani ke meleke nyemoko Allah. Ble. min ganga ke o kella mo folo mo damne o ka bo abe hanna do gara abi mugabiri ta min di ala kama ala ga dine no fe abi fe min ngila awe adoy abi do ini baloni mashibo de che Sigatala. kono bi na ikanga fagai o be ga banai kono bi na ikanga maloyi Sangare. iti maloyi Ayi. kono bi na ikanga lebuyi iti lebuyi wa idde do kanga to fe do la o bi bo ola wa bi barka do idde na ka barka do kola wa bi kaburu fere ka noro blay kaburu kono lahara Sangare. abe mindi alama abayi mais on yɛrɛw be mindi alama on nayi parce que bi n'a fɔra ko k'a di ala ma mɔgɔw miiri bi jigin ne de la yangoni k'a di ne ma o ala ye mais ne ko n ko k'a di ala ma ne miiri bi jigin n kɛra karamɔgɔ de la Sangare. Seydi Sherif Usmani Madani Aidara Bahawadi. wallahi n'an y'a kɛ an b'a ye dɛ o de la diɲɛ kungo si tɛ hami si tɛ diɲɛ kɔnɔ ne yɛrɛ bi si ni min ye n kɔnɔ ni hami nana dɔrɔn ne bɛ n ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n ko nin ko in bɛ yen wallahi ala b'a dilan Sigatala. a mana kɛ ko o ko ye n'importe diɲɛ ko o ko munna an bɛ min kɛ ala nɔfɛ ani an bɛ min kɛ ala ko la ani jɔnw nɔfɛ Sangare. yanni bamakɔ ka jan ko ye k'o boli aw nɔfɛ aw bɛ se ka mun k'an ye k'o b'an sara ni ala yɛrɛ ye an dilan kama n'o tɛ wallahi anw ka mobili in kɔnɔ don ne ye jihadi ye dɛ Bahawadi. jihadi don an natɔ anw ye pine 4 bɛɛ falen mais a bɛɛ tiɲɛna sira fɛ anw ka mobili in pine tɛ denmisɛn pine ye dɛ a da ka gɛlɛn pine in yɛrɛ n'i ko ka kura yɛrɛ san a den kelen bɛ taa 40,000 de la pine den kelen o den 5 ye miliyɔn 1 ye pine den 5 a n'a sekuru quoi den 4 mobili la kelen ye sekuru ye o ye miliyɔn 1 ye e yɛrɛ k'a lajɛ sisan kɛ a bɛ kɛ cogo di mais ala tɛ ne malo ne ti malo ne ti lebu a bɛ gwan nka ne ti malo mais a gwankun ye min ye pour que ne ka mɔgɔ jugu ni nafiki dɔ mɔgɔw la ko bɛɛ kun ye Sangare. Ayo. ne ni fɔ ye siɲɛ caman dɛ ni ko dɔw ma kɛ i ti nafiki ni jahili ni fasiki dɔn ɔ ni olu dɔn sisan ni ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma i kan ka kɛ min ye b'o dɔn Belebele. n'o tɛ anw tɛ fantan ye dɛ fɛn t'an bolo anw tɛ fantan ye parce que ni ala b'i bolo fɛn bɛɛ b'i bolo ala ko man kana lillahi kana allahu n'i y'a kɛ ala b'a k'i ye Sangare. wallahi n'i ye ɲɔ di ala ma kɔngɔ t'i sɛgɛn Belebele. voilà bon o tuma anw y'a di ala ma ala yɛrɛ o seere ala tɛ anw fa fiyewu n'an ma diɲɛ kɛ komi an sago Sangare. Ble. ne ye nin fɔ a ye siɲɛ caman o anw tɛ fantan ye dɛ don dɔ bɛ na nin jarala in na n bɛ mobili pikapu de bɛ da ɲɔgɔn kɔ ka na ani mobili dakabanaw ani marifatigiw gendarmew ka na an nɔfɛ jarala a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna Ble. Sangare. a tɛ fa fiyewu fo k'a kɛ parce que ne bɛ ala nɔfɛ n'i ye min fɔ a bɛ sɔn lahara ko tɛ o nasi mun tɛ sɛbɛnnen don tɛ ala ko n'i y'a kɛ a bɛ kɛ Sangare. n m'a fɔ n'i y'a kɛ mɔgɔw ye dɛ mais n'i kɔni y'a kɛ ala ye a b'a k'i ye a banna Belebele. anw karamɔgɔw ma jigin an na min kan ka kɛ an y'o kɛ silamɛya ma jigin anw na min kan ka kɛ an y'a kɛ anw n'an ka denbaya tɛ ɲɔgɔn ye koɲuman an bɔlen filɛ nin ye la ala min b'an ka du kɔnɔ joyila an t'a dɔn min b'an ka du kɔnɔ sirakɔrɔ an t'a dɔn min b'an ka du kɔnɔ fuga an t'a dɔn min b'an ka du kɔnɔ bamakɔ an t'a dɔn mais ni y'an sigilen yan adamaden bɛ nin bɛɛ kɔnɔ u bɛ balo cogo min na aw t'a dɔn hali ne yɛrɛ t'o dɔn ala dɔrɔn de b'o dɔn
ntɛnɛn musow bi u baara fɛ yen ni kilala fana bɛ dun ne fɛ a bɛ kɛ n'a fɔ tɔndenw welelen don mais ala bɛ yen foyi tɛ tiɲɛ belebele fɛn tɛ anw kun bi mais ala b'anw bolo ala ko a t'an fɛ abada n'a m'an sago ka ɲɛ Sangare. ala k'i faamu ami mɔgɔw bɛ avion panne sanfɛ mais avion tɛ daminɛ sanfɛla la o avion bɛ min kɛ duguma n'i y'o ye i bɛ kabakoya dɛ ni anw yɛrɛ y'an baw ka histoire lajɛ ka na muso ninnu lajɛ an jigi bɛ misɛnya de allahu akbar n'an y'an baw ka histoire lajɛ nam ka muso ninnu taabolo lajɛ an jigi bɛ misɛnya denmisɛnninw na parce que n'i ye den ye dɔrɔn i ye muso ye n'i ye den ye dɔrɔn i y'a ba ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan hali n'i ma ne ba ye n'i ye ne ye dɔrɔn i ye ne ba ye a seerew bɛ yan a n'a dɔnbagaw bɛ yan a ma foyi kɛ dugu in na dilanli kɔ ka mɔgɔw fɔ k'u bɛn ka kɛlɛw dabila ka balimaw dilan ka sindiyaw dilan k'a di ji jukɔrɔ mɔgɔw ma a tun bɛ ɲuman kɛ f'a b'a dogo a cɛ la cɛ bɛ ɲuman kɛ o bɛ dogo a la ni ala ma ji to nɔnɔ na n'olu ye den sɔrɔ o den bɛ kɛ bana ye ne ba tun bɛ yafa ɲini n fa fɛ sɔgɔmada fɛ ne y'a ɲininka don dɔ n k'o kungo jumɛn a ko su fɛ i bɛ se ka gɔrɔndɔ i gɔrɔndɔ k'a bɛ se k'i cɛ ka sunɔgɔ tiɲɛ o yafa kan ka ɲini su fɛ i datɔ walima i dalen sunɔgɔtɔ i bɛ se k'i lamaga i sen i bɛ se k'a gun o yafa kan ka ɲini o mɔgɔ min b'a ɲɛ wa cɛ ɲɛna ka cɛ jaabi o bɛ sɔn yafa ɲini cɛ fɛ mais min bɛ ka yafa ɲini a sunɔgɔtɔ ala yafalen don e ma min kɛli la a y'o yafa ɲini mais ala tɛ yafa min na e bɛ sɔn k'o kɛ bilen ala ka ni dɛmɛ amin kabako don dɛ ne ba taatɔ jiginniyɔrɔ la a ka taali laban la a ye yafa ɲini cɛ fɛ o yafa ɲini kɔfɛ a ko cɛ ma ko n'a y'a sɔrɔ ale delila k'a sɔsɔ siɲɛ kelen ko a ka hakili jagabɔ kɛ a k'o jaabi di siɲɛ kelen mais k'a k'a jaabi tile 3 ne fa ko tile 3 ko tɛ awa i ye fɛn o fɛn sɔrɔ i y'a bɛɛ kɛ ne ye n ko ka fɛn o fɛn to i y'a bɛɛ to a taara jigin na o de la a ma segin bilen e yɛrɛ n'i ka muso a k'a sigi a ka hakili jagabɔ ne nɔfɛ n'a y'a sɔrɔla ni a ma deli k'e sɔsɔ a furulen tile a ye sɔsɔ ka hakɛ min kɛ tile kɔnɔ jɔnni b'o hakɛ dɔn tiɲɛ yɛrɛ la karamɔgɔ Ayidara nanen kɔfɛ musow kan ka sabali Ayidara ma bange jinɛmɔriya la a ma bange nasi la sabali ni muɲu den de muso ye cɛ ta kɛ cɛ yɛrɛ kɛra hɔrɔn ye ka kɛ muso fɛ olu dena cɛ min na o de ye Seydi Sherifu Usumani Madani Ayidara o de y'a to yangara bɛɛ ɲɛna ko a ma kalan ko a tɛ fɛn dɔn o kalama o kunfinba in o de ye diɲɛ patɔrɔn ye n'i sɔnna i silamɛyara n'i banna i bɛ taa jari lɔ mais o ɲɔgɔnna dɔ bɛ ka wuli ji jukɔrɔ de ye o wuli cogo de bɛ ka f'i ɲɛna n'i tɛ Ayidara ba dɔ tɔmɔni n'i bɛ awa dɔ sirakɔrɔ i n'a ye n'i m'o ye yɛrɛ n'i n'o den ɲɔgɔn ye i bɛ n'o si dɔn ne yɛrɛ ka ko dilata ye mɔgɔw ma dɛsɛ min na o de y'anw ta kɛtaw mɔgɔw bɛ dɛsɛ minnu na dɛ i bɛ na n'olu de y'anw fɛ yan mais bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ min na an ti kuma o kan bɛɛ m'a dɛsɛ a bɛ na dɔ taara ne fɛ yen a ko ale den taara tunga fɛ ko a t'a lahala dɔn ko a ye misiw saraka ka sagaw saraka ka baw saraka a tigi bi bɔ dugu la min tɔgɔ ye Tɛmɛna mais an ɲɔgɔn sɔrɔ Ngara Numumugu la ne ko n k'a k'a bolo jan a y'i tɛgɛ jan min kan ka fɔ kabakolotigi ye n y'o fɔ a y'a mun a ɲɛ la cɛ bɔlen ko k'a ka karamɔgɔkɛ tɛ tiɲɛ kan o ni Ala cɛ ko ale den bɛ se na cogo di ko ale ye misiw saraka ka sagaw ni baw saraka
ko ka sɛbɛnniw ngenge ka dɔw don si la ka dɔw don kaburu la cɛnin ma na o si la e bɛ n'i jɔ ko ne ka molo ja ale yɛrɛ ni ala cɛ ko nin a b'ale ye ko dugawu dama ko nin y'o b'ale ya ale y'o kɔ don tile 3 cɛnin ye wele kɛ telefɔni na dɔgɔkun kelen o kɔfɛ cɛnin nana cɛnin nalen ale yɛrɛ de ye mikoro minɛ wajulikɛyɔrɔ la ko ale ni kuranɛ cɛ ko ale kun dan ne la ko dugawu kɛ k'ale ko bɛ se ka kɛ cogo di ko dugawu dama bɛ se ka na nin ya ko ale yɛrɛ de tun bɛ min fɛ sa ne k'a fɔ sangaba tura n'o de kun fɔra a tun bɛ na n'o ye ale tun bɛ da o de la wa n'ale kun nana n'o ye o dama tɛ dɛ an ka sɛbɛnni maaw di ka a kurukuru ka dɔw don fali kunkolo la dɔw ka don wulu kunkolo la donc o la ni cɛnin nana o la ale bɛ da o la mais ka i bolo ni jɛ dɔrɔn k'i da ni maa b'a fɛn dɔ fɔ dɔrɔn ka a mun ɲɛna ten yen ko ale kun dan dɔ la mais ala dɔrɔn de bɛ yen quoi an balimakɛ dɔ ye mikoro minɛ o don a ko olu ka dugu la adamaden de tun bɛ sa ye maa 26 28 ni ni voye siɲɛ caman san o san den 26 28 bɛ sa dugu la den dɔrɔn mɔgɔw tɛ dɛ den dɔrɔn mais olu ka mɔgɔw nana mikoro minɛ o don wajilikɛyɔrɔ la o ko nin y'a sɛmɛji joli ye sɛmɛji 4 ko den ni mɔgɔkɔrɔba bɛɛ su faralen ɲɔgɔn kan ko mɔgɔ 6 ko den min b'a la den kelen sɛmiyɛ 4 den kelen mais sɛmiyɛ 1 kɔnɔ ani tilema 1 kɔnɔ den 28 kun bɛ sa e yɛrɛ ka hakili jɔnfɛn sa kɛ n'a y'a sɔrɔ o den minnu bɛ sa n'olu ye ala ye walayi ala tɛ ni ala don mɔgɔ tɛ se ka ala ka saya kunbɛn mais olu tun ye janfaw de ye an fana ye min fɔ ala ye ala y'a mɛn ala ka don ani mɔgɔ jugu cɛ ala ka don ani mɔgɔ jugu cɛ o kɔfɛ an yɛrɛ nisɔn ka di buguda la yan bi an nana sɔrɔ denkurani b'an ɲɛ yan denkurani b'an ɲɛ yan an dɔgɔkɛ ala ye a garisɛgɛ denkurani kelenna fɔlɔ ala k'a tɔ nɔgɔya k'a teliya fana koyi denkurani tɔgɔ dara ayiwa an ka sirifi muso la Seyda Fatumata Ayidara ala k'a k'a tɔ ma ye ala ka den balo k'a naka ja ka yele k'an ta ye sɔli ala rasuli salim mais ni den sɔrɔla yɔrɔ saga bɛ di o tɛ laada ye saga an ma saga ye fɔlɔ dɛ yamoru saga jigi alhamdulillah ko dɔ tun bɛ kasi la fa dɔ fɛ a b'a janto mɔgɔ tɔgɔma da la a ye mɔgɔbaw tɔgɔma da wallahi n'a ye mɔgɔbaw tɔgɔma da u bɛ k'u tɔgɔma ye Ayidara fa a ye Ayidara tɔgɔ da Bakuru ka bazumana de la ko a ka baara kun ye misiri wele a ka ala ko kun ka jugu ko a bɛ den tɔgɔ da o la ko lala ko den ka ala ko ma se juguya a kɛra cogo di a tɛmɛna tɔ ma kan o tuma a ye maa ɲumanw tɔw da n'i y'i den tɔgɔ da suba tɔ ye k'a dɔn musokɔrɔba in ye suba ye k'i den tɔgɔ da la ni mɔgɔw ko ala k'a ka tɔmɔ ye n'o dugɔw minɛna a bɛ kɛ suba ye fɛɛrɛ t'a la dɛ n'i ye den tɔgɔ da forodonna la ni mɔgɔw ko ala k'a balo k'a ka tɔmɔ ye n'a kɛra tɔmɔ ye fo n'u y'a fɔ ala kana k'a tɔmɔ ye dɛ n b'o fɔ dɛ parce que n'u ye dugawu kɔni kɛ ko ala k'a ka tɔmɔ ye ni kuranɛ cɛ a bɛ forodo walima n'i ye den tɔgɔ da k'a fɔ ala k'a balo ala kana k'a tɔmɔ ye o ma o fɔ o fɔ man di dɛ n'o fɔ man di a ye maa ɲumanw dɔw da o kɔfɛ an balimakɛ yɛrɛ bɛ yan n'o ye Sitafa ye a ye n yɛrɛ tɔgɔma da ala k'u bɛɛ balo an balimakɛ Viye Woromana mairie kɔnɔ Viyeba ale yɛrɛ ye n dɔgɔma da ala k'u bɛɛ balo mais ne yɛrɛ jɛɲɔgɔn dɔw bɛ kulo bala nɔfɛ ten yen tɔgɔma foyi da o bɛ yan Umaru a bɛ yan dɛ nin y'aw ko ye dɛ a dɔw bɛ kulo bala nɔfɛ ten
mawlo rata ti do rañaw ko Sangare. sa kalu tan fula ati wele dinguni la foy Ay. ama ñini na bako fe vraiment anni so jara wa amina ala weli wala biso Ni chendra. anga ngane nya dron Hmm. dugo bi mine Allahu akbar. dugo bi mine Ni chendra. buguda ni ala sona dingurani bina cheya kono abina cheya kono Sangare. ambalma dokume Nam. ale ka dengo gelara ayi se do ki bulu da ma den soro Ay. dima soro mi ga nana kira Musa yoro la Sangare. nabila Musa yoro Hmm. anana afo Musa ye ko ale ka dengo gelara Sangare. aka ka dengo demine kaka dengo gelara Nam. ayo fo Musa ye Hmm. nabila Musa tara ala yoro la Oh. ko ala ko karsa ka dengo gelara ako ki ka so de la Sangare. ala ye Musa jabiyo Nam. ko ka fo ceye ko denda farkolo la Allahu akbar. ambala ko ay kuma name Ni chen. ko denda farkolo la Hmm. Musa nano fo ceye o bela cemo ɲumaya dabila Ay. cɛ ye hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye Hmm. cɛ ye hɛrɛ kɛ fandaw ye cɛ ye ɲumanyaw kɛ Chen. cɛ ye ɲumanyaw kɛ cɛ ye fanda dɔ dɛmɛ don dɔ ni hɛrɛba dɔ ye Nam. Angono follow. I have got Angono follow. o kɛra min kɛ I'm sorry. o hɛrɛba kɛlen o yɔrɔ bɛɛ o cɛ tɛna k'a fɔ ten ko ko n y'a ɲini ala fɛ ko ala k'i sɔn den la Sangare. a ko ami a ma fɔ denko hami b'a la dɛ Ay. ɲumanya kɛlen dɔrɔn fanda in ko ala k'i sɔn den la a ko ami ala k'i sɔn den la a ko ami ala k'i sɔn den la a ko ami a ye siɲɛ saba fɔ a ye amina saba fɔ Nam. a ko ala k'i sɔn den la siɲɛ naani na a ma amina fɔ bilen a ko ala k'i sɔn den la siɲɛ duuru siɲɛ wɔɔrɔ k'a cɛ n'o bɛɛ ye o tuma cɛ y'i kɔ don cɛ taara Nam. muso nana garisɛgɛ sɔrɔ Ayamaru. a fɔra ko den tɛ min farikolo la a muso ye garisɛgɛ sɔrɔ Ni chen. Huh? muso jiginna den kelen Sangare. o kɔfɛ a ye garisɛgɛ sɔrɔ a jiginna den fila a ye garisɛgɛ sɔrɔ a jiginna den saba Sangare. o kɛra min kɛ cɛ nana Musa wele ko Musa e ala ka kira e ti nkalon tigɛ Ni chendra. mɛ e ko ne ma ko ala k'o den tɛ farikolo la Nam. Musa ne ye den saba sɔrɔ n bɛ fɛ e ka ala ɲininka ko ne ye den sɔrɔ cogo di Hmm. Musa seginna ka ala ɲininka Wala wala. ala ko Musa ma ko Musa ko tiɲɛ don ko Nam. den kun n'a farikolo la ko nka a ye ɲumanya minnu kɛ ka taa nin bɛɛ kɔfɛ Sangare. ni ala y'o ɲumanya kɛ den ye k'o don a farikolo la kun Ni chen. ko a ye fanda min dɛmɛ n'o ye dugawu k'a ye ko ala k'a sɔn den la ko a ye dugawu 100 min kɛ n'a kun ye amina 100 kɛ k'a kun bɛ den 100 sɔrɔ Allah. mɛ a ye amina 3 min kɛ ko ala ye den 3 d'a ma ko a ka denko kɔni banna Ayamaru. Hare. Ni chendra. yarabi ala k'an sɔn den barika la Amen. ala k'an sɔn nafolo la ala ka hɛrɛ k'an ye ala kana malo ala kana labila ala ka se d'an ma ala ka fanga d'an ma ala ka dɔnni d'an ma ala ka bonya d'an ma buguda ala k'a kisi mɔgɔ o mɔgɔ y'an sɔrɔ ye ala k'an bɛɛ don alijinɛ kɔnɔ ala kana kɛ nafiki layidu ninnu ala k'an fanga s'u la ala kana kɛ jahili ala kana bɔ an na ala ka samiya diya an na ala ka tilema diya an na ala ka diɲɛ nɔgɔya ma ala kira bonya kama sɔli ala rasul Salim. bismillahi rahmani rahim الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم آمين. مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. يا مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. يا مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا صراط المستقيم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سابق الخلق رحمة للعالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم لك الحمد كما ينبغي الجلال وجهك الكريم العظيم سلطانك أصل ولدين الذي هو عصمة أمري أصل ولدين يا الذي فيها معادي أصل والآخرة الذي فيها معاشي وجعل الحياة زيادة لي من كل خير
شر واجعل الموت راحة من كل شر يا الله يا الله يا أحد يا مجيد يا جواد الفاتح منك من الفاتح غير لتغني بها عن من سواك إنك على كل شيء قدير الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حارس عليكم بالمؤمنون الرؤوف الرحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب صل سبحان ربك ربنا الذات أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إيمان بركة على كما بارا نمساتولا Kurana kalange ala kama bara oba kwasira boli ala kama bara imana barake ala kama bara nimisatola niye barake ala kama bara nimisatola imana barake ala kama bara nimisatola Kurana kalange ala kama bara nimisatola jarala sira boli ala kama bara nimisatola bango sira boli ala kama bara nimisatola aliyu yake ala isa ala kama bara nimisatola femo yake ala kama bara nimisatola imana barake ala kama bara nimisatola niye barake ala kama bara nimisatola imana barake ala kama bara nimisatola Kurana kalange ala kama bara nimisatola niye barake ala kama bara nimisatola akira kanuba bidira uma anganyuba obidira uma kira kanumba bidira uma anganyuba bidira uma akira kanuba bidira uma anganyuba obidira uma badarayu kanumba bidira uma anganyuba obidira uma mamadu kanumba bidira uma anganyuba obidira uma kira kanumba bidira uma anganyuba bidira uma akira kanuba bidira uma anganyuba obidira uma mamadu kanumba bidira uma anganyuba obidira uma shena kanumba bidira uma anganyuba bidira uma mamadu kanumba bidira uma anganyuba bidira uma haidara kanumba bidira uma anganyuba bidira uma kira kanumba bidira uma kanganyuba bidira uma akira kanuba bidira uma anganyuba bidira uma kira kanumba bidira uma kanganyuba bidira uma akira kanuba bidira uma kanganyuba bidira uma mamadu kanumba bidira uma anganyuba bidira uma badaru kanumba bidira uma anganyuba bidira uma kira kanumba bidira uma kanganyuba bidira uma sheke kanuba bidira uma kanganyuba